boya ala ka bɛɛ bonya franchement ne mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw bɛ bonya k'a da presse mɔgɔw kan journalistes bon n bɛ se k'a fɔ Mali kɔnɔdenw mangɛrɛ kɛ maaw ɲɛna ka caya nka maaw ma minɛ o de b'a to toujours an fana tɛ saliya Mali baara la bon hali rumeur minnu bɛ circuler kɔsa in na dɔw b'a fɔ ko Tɛnbɛlɛ de y'a di las'an ma a bɛ se ka kɛ u t'i dɔn kosɛbɛ u t'i dɔn kosɛbɛ franchement ne tɛna degun foyi se jamana in n ka ala deli t'o ye n y'a fɔ cogo min don nataw la ɲɛ dɔw bɛ fɔ a waati ma se an b'a baaraw n'i ko f'i ka jo sɔrɔ yɔrɔnin kelen ka ɲɛ kuma bɛɛ fɔ yɔrɔnin kelen a ma nɔgɔn mais kuma caman fɔra n ma nkalon caman tigɛra nka o n'a ta bɛɛ an ye ala minɛ k'an ma kɔn dɔw yɛrɛ ko Tɛnbɛlɛ i bɛ ka mɔgɔ ka démissionner k'a basi ne t'o mɔgɔ ye bɛɛ k'o bila hakili la ne yɛrɛ ka problème kɛra peut-être i bɛ ka danaya min d'an kan caman bolo nin jeune fitinin ne de bɛna anw mara a bɛ tan bon vraiment an ka sɔn ala ta ma i bɛ ka maa kɛ gansan mais a labanna cogo min fana nimisa t'a la an ye maa limanalew Mali ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o kɛ mais an bɛ fɛn kelen min fɔ dɔrɔn ne wulila ka se IBK ma ala ka hinɛ a la ko IBK n'i ye bonya min da ne kan k'o ye ne bɔ k'i bolo si ma k'a fɔ i ka danaya bɛ ne kan k'o ye ne bɔ ko mais Mali bɛ yɔrɔ min bi caman bɛ k'a fɔ ko ne ye problème ye ko ni ne ka démission bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni nɔgɔya ye ko je suis prêt IBK ko n ma o don fiston n bɛna min f'i ye kana maaw lamɛn a ko i wulila ka na nin kuma fɔ an ye a diyara n ye o ye ne bɔ parce que nin b'a yira k'a fɔ ni ko gɛlɛyara e hamina t'i yɛrɛ ye i jɔrɔ e ka hamina ye min ye o ye maliko ye parce que a don IBK ye ne sigi k'a fɔ a ye sigi o ko tɛ quoi n y'a ka candidat ye c'est vrai mais 134 députés sur 147 o de votera ne 134 sur 147 o de votera ne mais au don IBK ne pouvait plus me relever moi m'enlever de mon poste mais IBK pouvait dissoudre l'Assemblée o de y'a ka pouvoir constitutionnel mais le fait que ne wulila sachant qu'il ne peut pas dissoudre me relever ne ka wuli ka taa n ka démission proposer a ye a ko ala ka to a kɔnɔ donc min fɛ maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ IBK tile kelen m'o fɔ mɔgɔ bɛ fɛn fila de ɲagami o bɛ fɛn fila de ɲagami en 2018 j'ai fait une mission à Saint-Pétersbourg j'ai conduit une mission j'étais dans une mission de l'UIP en marche ne ni Poutine ye ɲɔgɔn sɔrɔ en même temps a ye jabara dɔw ta en même temps ko k'a ka foli fɔ IBK ye mais depuis o photo carila ne yɛrɛ kɛra cible dɔ ye même français b'a bila u kunna k'a fɔ peut-être moi je suis l'homme des Russes depuis 2018 ne ye gɛlɛya caman sɔrɔ politique sira kan nin dɔw b'a kɔnɔ mais ni ala ko min bɛ kɛ maa t'o kɔni ala ko ne kun kan ka kɛ a ye don min n kɛra ye n'an kɛlen a ye an yɛrɛ bi jɛkulu min ne y'a ye ni ko ne ni dɔw tɛ se ka sigi kɛnɛ kelen kan fɔlɔ fo tiɲɛ dɔw ka bange fɔlɔ an ni minnu yɛrɛ bɛ kulu kelen na olu dɔw taara fɔ CEDEAO ye ko Mali problème yɛrɛ ye min ye ko député sigi k'a sababuya kɛ dɔrɔn u bɛ député ɲini u ma se k'a sɔrɔ
Donc il fallait qu'on garde qu'elle pour se venger. Donc on a aimé en partie tout. En disant que j'ai terminé comme ça. Bon, majorité est dans la proposition que c'est là où. Ou quoi c'est là où? Ou quoi Mali problème? C'est les députés mal élus. Ou quoi vous voulez faire pour que les députés mal élus puissent ou quoi démissionner. Sans dire à la CEDEAO que constitutionnellement ils ne pouvaient pas. Donc constitutionnellement ils ont engagé un combat. Moi-même, personnellement, si je suis mal élu, maintenant je suis là. Parce que ce jour-là, fait flash de Koumé. Donc, ni beka Fatoula, on est dans l'élection qui a fait Karima. Franchement, Allah n'y a pas Taramaka, même quand Allah de l'année, Allah n'y kera. Amaka Allah tient. N'est beka kilima Karim comme fond. Karim connaît ma terminé que l'Assemblée présidente. Pour terminer, Tagale n'y a fait. Ne veut faire, ni faire un mandat sur là. Ne faire un d'abord politique là. On le connaît. Bon, donc il y a quand on démissionne beaucoup c'est là pour le monsieur on l'a démissionné. Donc il va qu'on ait ma vision. Ma majorité est de Tara pour CDAO. Pour aller à député d'aussi qui trouve manière. Pour venir faire pour la démissionner. Pour comme vous l'avez passé là au boy. Pour présent on a allé faire. Allez pour présent ma. Aïta partir nous fait nous la fois. Nous sera pour la démissionner. N'est qu'à député pour la démissionner. Comme nous ma c'est pour partir pour la démissionner. Quand tu sais la carte de la démissionner parce qu'il a dit clair. Moi je vous fais. So là vous la c'est comment. A proposé une démission mais à donc si la flamme doit venir pour lâcher quand il y a pour problème de pour là. Franchement fanga au diète ni be ka monnaie ka plat. Avec ne pas plat parce que n'est difficile wale. Mais ne ko moi je ne bon table. Français ambassadeur. J'ai mis pour des pour les photos de en même temps candidat vera ngubolo minti anwi. Ko jago titi be kaka. Be kama na ne gansa. Candidat vera ngubolo amana ku je buto tege chala. Ko ne ka présidence assemblée lo boucher. Crise mi wula ko fone kata. Ambassadeur e mo bla kana fone. Ko terminer ko kana fone ni ne bora doro ina. Ko me na ni no wa do. Mu ka ta fa ya le manesi. Ni a même bon démissionner c'est ça. Mais je n'ai jamais dit, Ibeka n'a jamais demandé. Au contraire, j'ai proposé à Ibeka ma démission. Il me fait voir là-haut. Mais moi, nous avons eu quelqu'un qui a monté aussi le méo. Tu sais qu'à venir, nous devons être comme s'il faut y marquer. Avec moi, on saurait. On était hors de jurer quoi. Il y a un exemple clair dans le galop de chance. Jamais n'a même mis fouet. N'a pas mis un mot là. Avant la kuma ime. Nama kuma mai ama prévu so akana me. Ne bisa conseil kele mi na wa jona imo. So awe ma nyu be fa kama kunta la wuli. Ala ka hizo. Donc a befo ka be wali mano. Franchement wulla ka se en principe mo. Je fera muso ka dem sene fara makoro baka. Ka principe befo. Awe bara me na faso do bara. Amba nyina fa fara no kan. Anga nyini jamana nyamago fe vraiment anga boda nyuma usoro mimi ke sababu ye kanga jamana kisi ka kana